bila an ka lasilikɛla Nama Jara ma ka bɔ Dakar Sénégal faaba kɔnɔ a b'an bolo directement na Nama an ka foli b'i ye. Kajatu inula an ye VOA filɛbaga na lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na. Ayiwa Nama e bɛ se ka mun de fɔ an ye Usmane Sonko ka danatigɛli ninnu kan awa kunungo a ye minnu fɔ k'a bɛna sɛgɛsɛgɛli bolobaw dayɛlɛ Macky Sall ka fanga mɔgɔw kan yuruguyurugu taabolo ninnu kan. Tiɲɛ dɔ don kabini a ye ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye kunun an bɛ waati min na a mankan bonyana kosɛbɛ jamanadenw ani baɲumankɛtɔnw ani jamanadenw ka lafasalitɔnw ni ɲɔgɔn cɛ bawo bɛɛ lajɛlen ma kuma fɔ la k'a fɔ nafolo min nambarala Macky Sall waati la k'a sɔrɔ jamanadenw ta kalama ani u baarakɛɲɔgɔnw bɛ minnu wele ko partenaire k'a sɔrɔ u si ta kalama ko ɲuman tɛ a ka kan sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ko in a ka ɲɛdɔn an ka mɔgɔw hakili sigi an ka hakili jigi tɛ nafolo hakɛ min fɔra ni Sonko y'a jira k'a fɔ n'olu kan ko o sɔrɔ jamana mara kɔnɔna na o de ye miliyari 605 ani olu de kan ko o de sɔrɔ yen n'u kan ka baara daminɛ n'a ye n'a baara tun kan ka daminɛ janvier kalo in tɛmɛnen san 2024 na nka u bɛ waati min na u ma nafolo foyi sɔrɔ a ka nin kumaw sɔrɔla an bɛ se ka fɔ kabini kɔlɔlɔ minnu ye sifinw sɔrɔ n'u bɛ sa kɔgɔji kɔnɔna na n'u sumayara baarako la i n'a fɔ u y'a laɲini ta cogo min na o de kama a nana ka jira mɔgɔw la k'a fɔ u nana ka na jamana sɔrɔ cogo min na u tɛ se ka fɛn kɛ bawo u tun hakili la u bɛna jamana sɔrɔ étage fɔlɔ de la nka u y'a sɔrɔ fo duguma de baara tɛ se ka fɔ baara foyi tɛ se ka kɛ fɔlɔ k'a sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛliw kɛ minnu sen bɛ nafolo in ŋanamu-ŋanamu la ka jate u k'u tigɛ da u kan. Est-ce que e yɛrɛ hakili la n'i y'a jateminɛ sisan ni kumakan minnu filɛ nin ye ka bɔ nin ye tan ka ɲɛsin fanga kɔrɔ nin ma a tɛna kɛ komi n'a sɔrɔ tajuru sara waleya wa? Dɔw bɛ ko o kuma yɛrɛ de fɔ Kajatu an bɛ waati min na janko kuma in fɔlen kɔfɛ fanga sina mɔgɔw dɔw kumana i n'a fɔ u ka wasaden ɲɛmakɔrɔ n'o ye Abdul ye k'a fɔ Sonko ta in a bɛ ka tajuru sara de kɛ a tɛ ka jamanadenw lajɛ a tɛ ka jamana baarako ɲɛɲini bawo a ye layidu caman de ta jamanadenw ɲɛ a dɛsɛra kɔrɔ de o de kama a bɛ ka kɛ tajuru sara ye nka baɲumankɛtɔnw kɔni y'a jira ani kiiritigɛlaw y'a jira k'a fɔ nafarali kɛra nafoloko la jamana in kɔnɔna na nka an bɛ waati min na Kajatu sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka dɔn minnu sen b'a la u k'u minɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ dɔw minɛna nin koɲa in na i n'a fɔ LONASE directeur cakɛda minnu bɛ yan n'a bɛ jamana nafoloko siratigɛ la o mɔgɔw dɔw minɛna ani mɔgɔ wɛrɛw hali minisiri yɛrɛ olu caman bɛ u tɛ se ka bɔ kɛnɛma ka taa jamana ko kan. Tun ye Nama Jara de ka kumakanw ye VOA Banbara ka lasilikɛla ka bɔ Dakar Sénégal faaba kɔnɔna la.